passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odima fo dugu andugu. Dum warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Sam barakona la kana mna namna nyefoli chamange awye Mali ani jien kuna foluka anga Quran ani ji ministry ale tamake dokun temenen labaw ka do dokun temenen kono kata se Quran somu meka glan safuka barakata inya dawka o ko fe fene atara inya da femunye ji tage daw uluka bararo ka yasa ko ka se ka Malidon Quran ko ka anogani watina mo ka se ka Quran soro ko ki wara ni ay korwar jamana konna la erla ka foko singanama do menana ko ka shim me ka so ka oluda okumbaw ko samba fla ani muwa konna la uye bamacha wale do ke ku gata ujo okunkoro amerika jamana era ka foko ukala sigide so mumbe venezuela jamana kono ko la sigide so mena baro damne nunu nga kuna fol la pumba doy amna kuna fol misama wara fara munu kan soni kan ni fol ke aw soko ko nyuma nga kuna fol sara bela jelena ame wati mna ko bi malidenw ni jorna ko be mawla wali mani kamana game mawla o doy kuranko gelea bela jele maro ka fo akoyin dogota la tuguni o stratégie la wulka jo be ka ke anga jamana ministru fe jango ministri mga chawnya shime kuranko ma safoka bara pano somu me ka joya sa kle kuran soro strain ka di malidenw ma ka dobo kurantigela haka jaka noya o soyi anga ministri tara inya da oka sibiri temene ministri professeur Chomongo Traoré ale ka tama en konna la ani chinois ka la sigide upmenyo fe baw safo kuran somo me ka joni oye pano sraye abara be ka ke chinois refe arame ka foko ni stratégie de kuna anga ministri tara laje bara be ka ke chomuna ani fokata se blasralika mumbe o bolo ka ke barakelaw ye Malidon umiseka Quran soro chokumna kana muka fene ko société Edem SA olu fene ka maukmeni anyama sino ka ni chagada ni oye sino hydroye ku ya yara ka fo barabe ka tata bolo mu fe aye umunafa fo ata se ministre ma ko ulika jo bela jele me ka ke ya yara ka fo ko ni kunye a shenflana e ministre ka ulika tase baraima ka laje pano so banye ko megawati kreti o bidru mun kan ga safuka bara ko abara kun folo ni o phase 1 ye olu bela jelen be yini nga fori nga ko alisa wulika jobe ka ke jamamu ni olu kan abara nke tagada mu ni baro dire no uma ministri tara ka arrogant o ko ka nyinu fe baro ka telia wulika jo ka ke yasa ni kuranso yin kun nga se ka che malio nga se ka kuranso re na fo oye malidon amina ko babi wa ko wulika jo be ka bunya alisa ku be na to ka baren la koloshi ni oya civie choko bela jelen fe yasa barab se ka telia malidon me se ka kuran soro ka dobo kuran tige bayin o geleawla alisa meto anga ministre munga chawnya shimbe kurani jikoma ji chageda mumbe no ni oye somajepo SA anga ministre tara inyada uka chageda munumbe no era ka foko akatamae funtani lawta kumaina famu ye jiko gela abena yoro chama fenela jitiga o damna ne no bamako fan chama fe
yaasa ko ka se ka jitigɛ ninnu ka a lakɔlɔsi ka a ban pewu hakaja o ŋaniya ni o wulikajɔ de kɔnɔna la jini kuran minisiri a taara i ɲɛda somajepu u ka yɔrɔ camanba an'u ka baarakɛyɔrɔ caman ani u ka chantier mun ni a bɛ senna k'a lajɛ baaraw bɛ se ka yakubaya cogo min na ka dɔ fara o bagaraw kan cɛkɛda ninnu ka se ka yiriwa hakaja maliden ka se ka ji sɔrɔ ni waati na bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka jiko mako ɲɛ o yɛrɛ k'a fɔ fɛn mun ye somajepu ka baarada minnu bɛ ni o ka bilankɔrɔ réservoir mun bɛ misira ani fo ka taa se sɔgɔnafin si kɔrɔ munumunu salo taara se nin bɛɛ lajɛlen ma wa minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u ni ji cakɛda ani a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa jiko fɛnɛ la malidenw bɛ se ka lafiya jitigɛ ka a fanga dɔgɔya pewu hakaja ka a ban ka ɲɛsin bamakɔkaw ani malidenw ma an bɛ taa malabo an ka jamana kɔkancaw minisiri ka u to jalajɛba la jalajɛ minnu ni a bɛ senna ni u y'a tɔgɔ da ko loe acp musa atayer ni ale ye maliden mun sigin bɛ jamana kɔ kan olu ka minisiri ani malidenw ye ɲɔgɔnba kɛ yaasa ka se ka taa kuma malidenw ka lahala bɛ cogo di malabo ka se ka a ɲini k'a fɔ mali tungaranke minnu bɛ yen nɔ jamana ɲɛmaaw hakili bɛ u la ani wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ halisa tungana taala ninnu ani dahirimɛ ɲininaw u ka se ka u ka dahirimɛ ɲini kɛ nɔgɔya kɔnɔna la ka sɔrɔ gɛlɛya ma o sɔrɔ an ka minisiri ani malidenw kɛlen ka ɲɔgɔnya yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko olu bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfuranko la o b'a dɔn k'a fɔ ko tunganadenw u sɛgɛn bɛ o la kosɛbɛ o de la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ lasigiden minnu bɛ yen olu ka se ka baaraw kɛ yaasa malidenw bɛ se k'u ka sɛbɛnfura sɔrɔ cogo min na ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu lasagolen don an bɛ don min ko bi ka wulikajɔw kɛ yaasa o maaw bɛ se ka kanabila sɔrɔ maa minnu kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ wɛrɛ ni gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ ka se ka wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ musa atayara yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ bonya kosɛbɛ u fɛ yaasa ka se ka hakili to malidenw na maliden minnu sigin bɛ malabo kɔnɔna la ani fo ka taa se minnu ni olu bɛna baara kɛ mali kɔnɔ ka a laɲini ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan u bɛ se ka na ka kɛta kɛ jamana kɔnɔ cogo min na ɲɛtaa kama kɛnɛyako sira fɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ o kɛlɛli diɲɛ kurukara kɔnɔna la an ka jamana minisiri muso mun bɛ n'ale ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ale ye o don in la ɲɛnamaya kɛnɛ mun kan n'u y'a kumakun kɛ ko an bɛ se ka sɔgɔsɔgɔninjɛ kɛlɛ ka ban pewu n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan marabagaw ka o fara jamana kɔnɔdenw kan bawo diɲɛ kurukara ye nin don in kɛ k'a lajɛ bana in ni o ye sɔgɔsɔgɔninjɛ ye a bɛ gɛlɛya mun lase maaw ma ani fɛnɛ bana in a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ sababu ye ka maaw yɛrɛ ni to ko nin bana in a ka se ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ pewu o de la wulikajɔw kɛra an ka jamana kɛnɛya minisirimuso fɛ ka se ka nin donba in ka a la ɲɛnamaya kɛnɛ mun kan ni hakili falenfalenw conférence débat barokɛnɛw ka o sigi kɛsiw ka ɲɔgɔnlɔnw bɔ ka yɛrɛ maaw la maaw bɛ se ka u janto cogo min na ka sɔgɔsɔgɔninjɛ k'a kɛlɛ ɛrɛmɛ k'a fɔ kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni olu bɛ sɔgɔsɔgɔninjɛ sida bana fo ka taa se biyɛndimi ni a ɲɔngo minnu bɛ ka o kɛlɛ olu ka kulu ɲɛmaamuso ale tun bɛ kɛnɛ in kan mun nana yɛrɛ k'a fɔ ko u labɛn bɛ ani diɲɛ ka se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ni bana ninnu bɛ ban an ka jamana kɔnɔ pewu bawo ko diɲɛ kurukara cɛkɛdaba mun kan caw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma OMS olu kɛn bɛ ka nin bana in ka a kɛlɛ bila u ka baaraw kɔnɔ kosɛbɛ ani k'a fɔ ko maa kelen ka ko tɛ bɛɛ lajɛlen kan ka i fanga fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw jango an ka sifinnakaw an ka olu lakɔlɔsi kosɛbɛ ni jamana kɔnɔdenw ni kɛnɛya tigilamaaw ye u bolo ɲɔgɔn ma ka fara marabagaw kan ko a ka ca ala fɛ ni banakisɛ in a bɛ kɛlɛ ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye colonel major Asaba Jalo Ture ni ale an ka kɛnɛya minisirimuso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan yaasa ka se ka nin bana kɛlɛ ka ban pewu k'a daminɛ san 2030 ka taa se san 2035 ma ko yaasa nin bana in a bɛ se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔna la sajolakaw bara commissariat de police min bɛ olu ye wulikajɔ baaraw kɛ commissaire principal Ibrahima Abdin Gindo ale n'a ka cɛbalenw u ye u tɛgɛ da muso dɔ kan muso min ni siga kɛra la k'a fɔ ko ale ye a kan sinamuso a kɛra o sata ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko damakasi sɛbɛnw ni kunnafoniw selen fɛn min ye commissariat mɔgɔw ma sajolakaw bara brigade de recherche mun bɛ yen nɔ ni o ɲɛmaaya bɛ commissariat de police Amadu Seku Fanba bolo olu ye wulikajɔw kɛ buguda mun bɛ yen ni o ye Yatela ye Sajola mara kɔnɔ ka taa se buguda in na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ
wulikajɔw kɛra ka larawiliw kɛ fɛn mun ye muso in k'a kun bolila ka bɔ yate la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ka i bɛn kunda kɔnɔ nka ko sɛgɛsɛgɛliw kama brigade de recherche ma u taara tɛgɛ da ni muso in kan siga kelen mun na k'a fɔ ale de nɔ yira a kansinamuso a fagali la kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko ni muso fila ninnu ni o ye kansinamusow ye dalamankanw ni kɛlɛw de kɔfɛ ko ni muso in siga kelen bɛ mun na a ye taji de ta ka a bɔn a kansinamuso kan ni ka tasuma minɛ ka bila a la ni o ye birike ye ka a kansinamuso in ka a sɛbɛkɔrɔ jɛni o jɛni mun kɛra sababu ye ni kansinamuso in yɛrɛ nin tora a la fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ siganama in a bɛ u bolokɔrɔ k'a bila kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka ko in tɔ ka a sɛgɛsɛgɛ ka wulikajɔw kɛ k'a lajɛ ko in nana sira fɛn fɛn ka kungo ni a ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na kiiritigɛlaw o minisiriso yɔrɔ ka kalanbulon ani hakili falen falen kɛ maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana ka foroba nafolo man ka kɛ maa kelen ta ye ka a dun ko o de la ni hakili falen falen kɛra fɛlɛn dabali minnu kan ka kɛ yaasa ka se u ka baaraw kologiriya marabolo kɔnɔna ni sigida kɔnɔnaw la bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ an ka jamana nafolo lakana cogo di sigida nafolo a kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen de ka lakanafɛn ye burɛmukaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko bingalikɛlaw taara bin taama mobili dɔ kan mobili fila yɛrɛmɛ k'a fɔ ko mobili mun n'a kun kɛn bɛ ka maaw ta kelen ta kun ye mata mobili ye ani dɔ fana kun ye minɛnw ta ni o ye transport donu o mobili ye ko in kɛra tɔn dibi o de kɔnɔna la yɛrɛmɛ k'a fɔ sira mun ni a bɛ bɔ Gao ka taa Burɛmu ani fo ka taa se ni tɔn dibi bɛ o frontière ninnu na ko o wulikajɔw de kɔnɔna la binganikɛlaw taara bin ni mobili ninnu kan ka sanga ni fɛn min ye marisikalo tile 30 ye kunungo maa minnu ko ni u nana moto la binganikɛla ninnu n'u ma se ka bugunatigɛ u taara ni maaw ka magoɲɛfɛnw ani ka nafolo bɔ maaw kun ka taa n'u ye wa ko u ka bingani kɔnɔ maa kelen o joginna u ye o ta ka taa n'u ye Gao kɛnɛyaso la wa ko maa ninnu u y'u ka wale in kɛ kun min na u ye fiɲɛ duru ka taa fiɲɛ fɛ kucalakaw fɛ yen nɔ taji sɔngɔ gɛlɛyalen don a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni bi marisikalo tile 31 ye ko taji litiri balila ka yɛlɛ fɛn mun ye kucalakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko taji litiri kelen bɛ butelinin na k'a bɛ 260 fo 300 ɲɔngo yɔrɔ dɔw la ko a bɛ ka feere o la litiri kelen wa ko feerekɛlaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ kurukara crise mun bɛ yen nɔ ni o ye Moyen-Orient ye fɛn mun ye Iran ni Amérique ni Israël ka ko ye ko o de kɛn bɛ k'a gɛlɛya ko feerekɛla dɔw ka fɔ la ani ko dɔw fana bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ de ko taji yɛrɛ ti ka sɔrɔ ko o de kɛn bɛ sababu ye ko taji ko gɛlɛn bɛ kucalakaw bara ka sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ citerne 11 gazole ni essence dɔgɔkun tɛmɛnen o kun donna kucalakaw fɛ yen nɔ mayina kaw ka seko ni dɔnko kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dan na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka kalanso min bɛ yen nɔ ni o ye seconde cycle D ale de kɛra jɔyɔrɔ gale ye seko ani dɔnko kan maa mun ni o tugura la o kɛra u ka kalanso seconde cycle ni o bɛ seko dunga o kɔnɔna la jɔyɔrɔ sabanan seconde cycle A o ye o sɔrɔ u ka préfet ala yɛrɛ k'a fɔ ko ni wale in bɛ seko ni dɔnko ka yakubaya ka sifinnakaw an danbe ni an ka kɔrɔlenw ka o don sifinnakaw bolo ko fɛn mun don fɛn ɲumanba don halisa u bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka seko ni dɔnko ka a yakubaya ka a don kalan kɔnɔ kosɛbɛ kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye marakukaw bara Senegali jamana supporter minnu ni olu lasagolen don Marako jamana kɔnɔna la supporter 19 wa faransiga den kelen bɛ a la olu ka kiri kun kan ka kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ k'u ka kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ bi dɔ in na u y'a bila avril kalo tile 13 nata la bawo ni maa ninnu jalaki binnen don u kan Marako jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ye kɛlɛ ani fɛn mun ye walo kɛ wale mun ni a tɛ bɛn kuloni yɛlɛ kɔnɔna la o de la u lasago bɛ Maroko jamana kɔnɔ k'u ka kiri bɛ bila ka avril kalo tile 13 nata in ka o kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana ka folo siganama dɔw olu minɛnen don a ko la yɛrɛ k'a fɔ ko siganama maa 45 ɲɔngo olu kɔnɔna la maa 5 bɛ a la fɛn mun ye procureur général ye ni o ye Côte d'Ivoire procureur général ba ye ale ye a laɲini k'a fɔ siganama maa 5 mun minɛna walima jalaki binnen maa 5 mun kan k'a fɔ ko u nɔ yera ni a da o kun o siratigɛ de la u ye wale mun kɛ ko olu bɛ a bila de jatigɛ wale terrorisme o de don wa ni waati na fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yɛrɛ mɛ k'a fɔ fintigilaka maa 14 2020 kɔnɔ olu de kun nin tora
ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka ni wulikajɔ na mun ni katibari masina olu tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu nɔ don kɛnɛya jamana kɔnɔna la san lahawta mun nana a yɛrɛla k'a fɔ ko su hakɛ bɛ ka caya an bɛ waati min na ko bi su taara jɔ maa 100 ani maa 10 hakɛ la ani maaw ka yɔrɔ mun tiɲɛna tiɲɛni sɛbɛkɔrɔ bɔnna kosɛbɛ yɛrɛmɛ k'a fɔ ko u ka sigida 30 ɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen de ye gɛlɛya sɔrɔ sanga tiɲɛniba ninnu na ni maaw jagoyara ka u sigiyɔrɔ bila ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ale y'a yɛrɛ k'a fɔ kunungo ko ale nisɔndiyara baw ko olu kan ka fo baw ko lakanako bunakun kan olu ye wulikajɔ ni jɛɲɔgɔnw kɛ ni waati in na ko jɛɲɔgɔnw bɛ u ni arabu jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ jango sanfɛ sira lakanako k'u bɛ ka bolo ɲɔgɔnma kɛ ni o ye o de la ko Ukraine jamana u nisɔndiyara wa nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ jɛɲɔgɔnw bɛ u la yaasa lakanako sira fɛ u ka se ka baara kɛ n'o ye Amérique jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka baaraw fɛn mun ye Venezuela lasigidenso ko baaraw bɛna daminɛ a tun bɛ waati jan bɔ Amérique ka lasigidenso kun tɛ baara la Venezuelakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ kun datugulen don san 7 hakɛ nka nin waati in na a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko lasigidenso in a bɛna dayɛlɛ baara bɛ ka kɛ a kɔnɔ ka sɔrɔ fɛn mun ye furugufurugu o mun bɛ Amérique jamana ni Venezuela jamana Maduro ka ale minɛ ka a lasago u yɛrɛ bolokɔrɔ ko nin lasigidenso layɛlɛli a bɛna kɛ sababu ye ka Amérique ni Venezuela ka jɛɲɔgɔnya ka a dilan tuguni wa ɲininkali tɔ min bɛ yen Amérique ni Iran olu bɛ ɲɔgɔn na ka bɔ marisi kalo tile 30 ka se marisi kalo tile 31 ma a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko Israel ni Amérique ni olu fara bɛ ɲɔgɔn kan u ye susuli ta ka a da Iran ka pankulu jigiyɔrɔ ani fo ka taa se Iran ka finitigilakaw ka yɔrɔ dɔ kan n'u b'a wele ko complexe militaire de Parchin ani fo ka taa se pankulu jigiyɔrɔ min bɛ ni u y'a wele ko Merabad Teheran kɔnɔna la ko Israel ni Amérique ye ninnu susu o kɔnɔna de fɛnɛ la ko Iran olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ k'u bɛ tasarali kɛ u ka kɛlɛ mun n'u y'a tɔgɔ da ko promesse véritable o kɔrɔ u bɛna wulikajɔw kɛ u k'u bɛ fɛn fɛn kɛ u b'a kɛ wa kɔsegin tɛ u ye o siratigɛ de la ko u ye wulikajɔw boloda ka ɲɛsin Amérique jamana ka sɔrɔ sira fɛn fɛn bɛ arabu jamanaw kɔnɔna la Moyen-Orient kɔnɔ k'u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ o la fɛn mun ye rond-point ba mun bɛ kɔ a ji caman ni o ye détroit d'Ormuz ye ni diɲɛ taji ni gaziw caman bɛ sigi yen o waati in kɔnɔna la bi ni waati kɔnɔ o yɔrɔ in de kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ye Irankaw olu kɛn bɛ k'u ka mugujuguw ka o bila wa Américains fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka o kɛnɛ in ka a labila wa a yɛrɛ bɛ k'a fɔ tuguni ko Américains duguma sira fɛ u ka cɛ ba tan ɲɔngo u bɛ ka wulikajɔ kɛ ni o de ka se ka olu bila ka na fɛn mun ye duguma sira fɛ ko ka se ka taa Irankaw u ka uranium bɔyɔrɔ la ka o kɛlɛ nka nin waati in na wulikajɔw bɛ ka kɛ diɲɛ jamana wɛrɛw olu bɛ ka u da don kɛlɛ la olu bɛ k'a ɲini k'a fɔ mugu ni kisɛ ka se ka jɔ i n'a fɔ Pakistan olu kɛn bɛ ka a ɲini k'a fɔ olu bɛna kumaɲɔgɔnya ka o labɛn jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ ni o ye Amérique ni Iran ye yaasa kɛlɛ o fana ka se ka jɔ o waati kelen na Irisi jamana Amérique fana kɛn bɛ k'a bolo ɲɛsin o ma Iran jamana ma tɛgɛnigi sira fɛ yaasa ka se ka u kɛlɛ in na wa nin waati in na ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ fɛn mun ye gɛlɛya kana se diɲɛ jamanabaw ma baw ko dala dumuniw ni a bɔra tajiko la gɛlɛya bɛ ka don mun na ni o ye dala dumuni ni angɛrɛw ko o ko in de bɛna kɛ a gɛlɛmayɔrɔ ye o de la k'a ka kan kumaɲɔgɔn ninnu ni jamanaba dɔw bɛ ka o ɲini a ka se ka sabati yaasa jamana fila ninnu mugu ni kisɛ ka jɔ o ni ɲɔgɔn cɛ an ka wula in na kibaruyaw bɛ kun cɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce jani sugantili la yaasa ka se ka aw kunnafoli kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yira aw la aw tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00
11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 44